Malion Malikono Malikoka anka foli ani tanni bekatara bela jelen yoro affaire skolin banani wakati la ka bela jelen fo dante foli mina la dalakula ani buma bel jawra am ñogon soro no dogo kono chien kele chien fla wata se ni kibaro boraka be wati mina am ñogon soro mi ka se kana masala oluka bi anabina masala babu se chamanka amalaka kibaro me ka jira ka fo minye on yira ka aéroport international Modibo Keita senu ko bamaji ke wala tigala mo wonnum be yeno uduna amena na andado olaka wala ko la yala ma aéroport a encercler lendo wa ugo baka aéroport min fo e ba soro anto konnana amena na wala ko la e no boreno donc anka émission na ayanda se minye Karim Keita président Koro ale denke na le fana ko assemblée président commission défensive au président Kundo ka jira ka foko anka masake minu banku ni wakati la ko de la fake aka garde corps wi alibi réaction kura o amana na do ka wala ke tuguni ko minu ba ko nana no bora no toujours jamana en kono an yira don ka fo do yira be fe minye jamana ka here o kana ke de wakati la foka ke olu ka wakati la minye ko ko jikoye akuma tialendo ani bu wamna ndado fenena no bora na meta Côte d'Ivoire umana boy no minye amion gindo CFR amna wala ko lu bela jelena bu mo bel jawra fulkan mandi bolo ka nyesi ankan mo ko ko so nan ka do ni wal ko nana Musa Mbawfo kasin ka ofotu ka ofogo chama ka fawi au bismillah au bora kaso au nana kaso ne ye Boumabel Diawara ka mɔgɔw ladɔnniya k'a fɔ ko bi ye février kalo bi y'a tile 7 ye ne ma fili tile 8 bi y'a tile 8 mɔgɔw ka yafa ma donc san 2026 donc an b'a fɔ bɛɛ ye bɛɛ k'an dɛmɛ ka vidéo ninnu partager k'a partager voilà n bɛ se k'o de fɔ. aya bobo an bɛ fɛnɛ fɔ dante foli min na u b'an bila an bɛ tɛmɛ ni ɲininkali fɔlɔ ye o ye kibaruya minnu bala ka bɔ bɔlɔlɔsiraw kan ka sanga an ye an balimakɛ dɔ ka jaw ye réseau sanfɛ a bala ka jira k'a fɔ ko senu ko banbagaci kɛwale tigilamɔgɔ ninnu bɛ senu kɔnɔna na ko ka munumunu k'ala ti dogo la n y'a ye k'a fɔ kɔfɛmɔgɔ dɔw fɛnɛ kɛlen k'o ta k'o kɛ i b'a fɔ ko Bamakɔ yɛrɛ benna ka ban sabu u y'a jira k'a fɔ ko ba vidéo kɔnɔna na ko aéroport yɛrɛ ko alo yɛrɛ encercler don Boumabel Diawara ni kibaruya in i bɛ se ka jumɛn fɔ a la. Yɔrɔ ninnu bɛ aéroport n'a yɛrɛ de ɲagami ɲɔgɔn na u bɛ aéroport n'a yɛrɛ da u t'a dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na quoi u bɛ aéroport ni gare yɛrɛ de ɲagami quoi n m'a faamuya parce que i b'i yɛrɛ ɲininka kuma dɔ la est ce que tunga yɛrɛ tɛ ka boli yɛrɛ ka boli ka faso bila tunga yɛrɛ tɛ ka fa don ninnu n'a tɔ la ne ma la ninnu hakili yɛrɛ bɛ ɲɔgɔn fɛ quoi parce que nkalon dɔw bɛ hali n'i b'a tigɛ ka mɔgɔw jala wuli a kɛ fɛnɛ n'a sɔrɔ ko nin dɔ kɛra hali terroriste yɛrɛ tigɛlen don ninnu na terroriste yɛrɛ tigɛlen don ninnu na Banankɔrɔ Senu Musabugu Sirakɔrɔ nin bɛɛ donnen don ɲɔgɔn na mɔgɔw ka taa lajɛ sécurité bɛ cogo min na mɔgɔ dɔ ka bɔ a ka terroriste ka vidéo kelen bɔ k'a yira u tɛmɛtɔw bɔ k'a yira jamanaden mana ka hakilina ɲuman di k'a fɔ a ne ye mototigi dɔw tɛmɛtɔ ye ale y'a bisigi ko terroriste don o y'a ka miiri di n'i ye jateminɛ kɛ a bɛ ka circoncision min fɔ an ka taa terroriste yɛrɛ kan ka kɛ Senu fan min na Senu y'a ni brigade territoriale y'a un commissariat a Sirakɔrɔ y'a ni brigade territoriale y'a un commissariat Tabakɔrɔ pareil gendarmerie bɛ Tabakɔrɔ fɛn bɛ yen donc aw b'a miiri ko mun de don juste yɔrɔ jumɛn bɛ yen k'a fɔ ko terroriste tɛ se k'a yɛrɛ lase yɔrɔ jumɛn terroriste yɛrɛ ye jɔn ye terroriste bɛ ye cogo di dɔ ka bɔ ka vidéo kelen yira dɔrɔn k'a ɲɛ bɛ mototigi dɔ tɛmɛtɔ ko marifa b'a bolo k'a filɛ k'a tɛmɛna n'i ko i y'a ye a fɔra a banna ne bolo ni yɛrɛ ye nin n'a ɲɔgɔnna yɛrɛ ye i ka baara fɔlɔ kan ka kɛ mun ye an bɛ ɲɔgɔn conseiller quoi ka se finitigilakaw ma k'a f'u ye e bolo k'i ye nin vidéo bila ko dɔ kɔrɔ k'u bɛ ɲini k'u ye non mais
Un civil qui porte arme, il cesse d'être civil, mais s'il n'a pas d'arme, il est civil. Tu sais que nous, toi, vous pouvez faire un pousser à l'horreur. Amen Imbela, je salue le professionnalisme de l'armée malienne. Ama civil fera follow. N'a civil fait un façon en jotolo à rapport à Anka. Donc, il faudra que tu reçois tes menaces ni yorla. On a des gens même malade. Mamour Bari, le grand terroriste là, a dingue be kalana seluni. A dingue. Terroriste nous clanche be dimbe duguma kalana. A défla bébé. On il faut on n'est pas méchant. Nous nous gardons de nous muso de ka nyokari ka do de deun faka ou deun fle kalana ni. O de ato dîner kuma fle ntinda do ala nta maîtriser. Mais ni jamana nyemoko sera kalaje. École so répertorier nous. Madrasa so répertorier nous. Nous mamori kalan duguma kalan karamongo munu be ni deun bobolo ka kalan ou ka tout recensé. Il faut que le ministère de culte aka faraka mission ka. Karamongo kalan so joli bien. Kalan jume muka kuku. Demsonu me yala la sokoma foshu. Vous pensez que angatoruzum yere boye abolo ko ne yere jamana ma. Demsonu de bra mogorbo balo. Ni bursu ko na da be fami ta so foro be karamongo bolo. Abta seneke. Garbum palan flane bi. Ni palan nga maye munu bulu. Olu boro mbo to dola. Ni mana maye munu bulu. Olu bo bo Senegal fan fala kana kalanga. Garbum din falam ibu kan palan na yede. Mana may olu boro ba dama nga ma boro do adam. Dem seni fitinu mu ka kalan sola ka fuye ko jamana islam ya fe. Aya profito da ka garbi ndo wele kana ka wada mai ka bla mala karamo ba mun fuye anye demsen do yi samba na salo ngati mina anye peteni mine ka ladu ka karamo dun ko karamo e da so do ko ka ta ka ki wara maso karamo shutra jafara ba attaque là. Donc amba ini état fait le ministère de culte a mis insécurité de kono. Ni ko bi ko mata so karsa o donendo a directeur donendo ni ko école karsa école so tantanta o donendo mais duguma kala mori kala demtenu de chele no ka bo dugu ni fe na kana kanu blaka kala nga kala ku shu ku bloga jamana la o karamo nunu chaman shu beta yi attaque wula ni kumara ki de dîner fe bi manku mais yere nyebe réalité là. Il est temps que l'état recense et puis état garbe ni beyininga garde ni fe be na recense ku nga ku faka numéro billahi ni chama faka numéro composé mais to fabrique ma fachi terrain sans fait. Son papa est engagé sur le terrain. Même à travers tout ça on peut am sera terroriste chama repérer. Na au fan fa ka l'écologie. Aller repta dogo duguti. Terroriste nous bu deumbla ambulu kolochi kuma lo bu deumbla ka kande ka déplacer qu'on a là. Ou muso nous deumbi l'état s'occupe de mais eux-mêmes ils sont en train maintenant d'envahir d'autres villages. De par là que le terrorisme m'a dit que le djihadisme islamé a été fouillé. Et puis marfate, et puis marfate tout dit. Ni kafiri mine ka kafiri war mine ka kibe djihadike. Mimi ka marfate de ma war islamé ka temeka. Toi bu islamé ka temen nunka. Donc état be seka terroriste grand leader terroriste jama repéré ni garbu de munbena ou recensé à la grande sens étape sur la mission blagata. Kata karamogo nunga ni ndey morami ni jondi avec ala na fait fonmana a fa toro ou bien a jatike toro ou bien ala mobaga toro abe bolo tugodi chama be kalandean la usomo salendo de ay tu ni nga a d'abord comme ka garbu ndo wili de kala si kay nga dro ke fani bado ko ne fa ko ne dikana dro ibadun a tsaka fu fi afana bala donc obe kana mo mi mbula mana mi fa ya bode ke abana mu fa ya bode ke donc une fois de plus n'a fɔra ko lakana vigilance de do ka vidéo ke ka fɔ ko terroriste tɛmɛtɔ filɛ ça ne sert à rien fina ala kana yɔrɔ si kɛ k'i ɲɛ dara terroriste kan k'i tɛ faamaso dɔ yɔrɔ dɔn u k'a ta en compte u kana ta en compte an tɛ foyi fo la ne ti n da don ninnu si la mais n bɛ fɛ ka kuma kelen de fina hali o numéro vert min filɛ nin ye n'an b'o fɔ. Ouais, c'est vrai que c'est un numéro vert composé. Il va qu'on non coûte barala, n'est pas là. Mais vous avez mina 18 composé, ça permet de me rouler tout. Moi, ça permet de me rouler quoi téléphone na ka we na main. L'état téléphone dit gaglan.
il kun bɛ taa téléphone di k'a dilan ni téléphone walasa k'a dɔn n'a micro ɲɛnabɔ n'a ma ɲɛ i kun bɛ 18 digi n'u y'a ta n'u ko allo ok n bila k'i wele nin bɛɛ kɛra yan civisme ye maliyɛn jɛ i b'a dɔn n'i ko i bɛ kuma Mali problème na a ka gɛlɛn dɔw kun bɛ 18 composé ka manamanakan f'u ma ka yɛlɛ ka tila k'a raccrocher o y'a sɔrɔ fictive bɛ sokɔnɔnaw la mɔgɔw y'o caman ye i b'a dɔn en réalité défaut dɔ b'an na il faut un problème d'éducation nationale ni ko éducation nationale mɔgɔw b'a miiri ko école de don ou bien bonjour fɔli de don n'o tɛ éducation nationale tɛ foyi ye foroba hakɛ bonyali kɔ ka sariyaw bonya ka sariyaw lakili i bɛ fɛn dɔ ye Mali kɔnɔ i yɛrɛ b'i yɛrɛ ɲininka an bɛ mun kɔ Ala yɛrɛ bolo k'a dɔn ko nin ye sens interdit ye ou bien i bɛ mɔgɔ dɔ sɔrɔ taa sansan i ka taa lajɛ i bɛ fɛ la aw bɛ fɛ la kuma min na rouge la e jɔlen bɛ verre bɛ mɛnɛ dɔ b'a essayer k'a sɔgɔ k'ale ka teli k'ale taayɔrɔ ka jan ni ko a ma k'a ma lamara a bɛ dimi alors que c'est le plus grand impoli mɔgɔ min bɛ fɛ jeni parce que i bɛ fɛ jeni min kɛ i b'i yɛrɛ tɔɲɔ i bɛ mɔgɔ wɛrɛ tɔɲɔ mɔgɔ joli sen fila karila ka jɔlen to ka jɔlen to fɛ vert la fɛ rouge la a jɔlen bɛ ka fɛ rouge minɛ nɔ dɔ nana bɔ a kɔfɛ k'a tan o mɔgɔ joli bɛ yen n'a sen karila ka tɛmɛ donc an k'a dɔn le Mali a un problème d'éducation nationale fo mɔgɔw ka sɔn forobasariya bonyani ma donc an bɛ min ɲini ministère fɛ u ka duguma kalanso ninnu recenser duguma kalanso ninnu bɛ se ka kɛ yɛrɛla ye a bɛ se ka kɛ denmisɛnninw former yɔrɔ ye a bɛ se ka kɛ hakilina jugu dontɔ ye denmisɛnninw kunna kabini u fitinin u ka essayer ka rapport ka raison fɛn tɔgɔ ka essayer ka relation dɔ créer entre les talibés et les élèves de madrasa ça fait quoi duguma kalan n'a sera niveau de lecture ta madrasa la u bɛ se ka programme académique u bɛ se ka programme dɔ d'u ma yɛrɛ ko enseigner mais an ɲɛ bɛ mun na denmisɛnninw bɛ yaala u bɛ tile u kunfɛ an bɛ don min na insécurité hali ni denmisɛnnin ninnu mɔgɔ bɛ se ka fɛn jugu dɔ d'u ma ka taa bila jamana yɔrɔ dɔ la Niger y'a ta interdit carrément et puis dugu bɛɛ bɛ ka nin interdit Mali ka nin fɔ k'a b'i ta silamɛya fɛ dɛ bi in na minnu bɛ ka marifa ci an n'a silamɛw tɛ wa u labɛn n'o ka kafiriya baara bɛɛ kɛ walasa k'u sago sɔrɔ donc an k'a lajɛ ne b'a dɔn Mamadu Bari den bɛ kalan na yan. D'accord donc e yɛrɛ bolo mɔgɔw bɛ se ka taa kunnafoniya di ka sɔrɔ u ma yɛrɛ réseau kan ka vidéo kɛ parce que mɔgɔ caman ko nin man ne yɛrɛ ko terroriste yɛrɛ nin ko fana bɛ se ka kɛ sababu u fana b'u labɛn quoi donc e yɛrɛ bolo kunnafoni ni dalen dɔ la k'a lakika b'i bolo i ka wuli ka se sɔrɔsiw ma walima finitigilaka wɛrɛw ma ka information d'u ma o ka fisa i k'a kɛ réseau kan. Mais Assimi a cité les trois types de terrorisme mais Assimi a oublié un le terrorisme médiatique alors que o de terrorisme yɛrɛ yɛrɛ ye terroriste de bɛna aw sɔrɔ sisan ka sira tigɛ sisan ka marifa ka kari kelen na jɔ yanni ka sɔrɔsiw na ka tila ka taa falen tun ka i biri ka sɛnɛ daminɛ k'a yɛrɛ kɛ yiritigɛla ka tɛmɛ ka taa lui ale ka baara ye communication dɔrɔn de i k'a bila i kunna k'ale bɛ yan ka baara i k'a bila i kunna k'ale bɛ yan k'a fɔ ko minnu kumara k'u ye nkalon tigɛ m'o fɔ dɛ même mɔgɔ dɔ bɛ se ka tɛmɛ mɔgɔw ɲɛkɔrɔ marifa b'a bolo ka taa marifa dogo du wɛrɛ kɔnɔ k'i sigi m'a faamuya donc pour que ka fɛrɛ ale tigilamɔgɔ ma i kana bi a ka piège kɔnɔ e k'i den ka taa fɔ faamalamɔgɔ dɔ ye brigade de recherche bɛ commissariat bɛɛ la BR bɛ fan bɛɛ bi an bɛ sira kɔrɔ ni tabakɔrɔ commissariat fo u bɛ patrouille PDC kɛ k'u sen na tilegan fɛ walayi bilayi finitigi ninnu bɛ baara la i t'a dɔn dɛ u bɛ baara la mɔdi sugu bɛɛ la donc an bɛ barika da u ye mais i bɛ n'i sigi réseau sanfɛ a ye wuli ayiwa kabini sisan terroriste donna nin yɔrɔ in na ok mun de bɛ kan ka kɛ sisan mun de kan ka kɛ mɔgɔw b'an wele ka bɔ duguw la an ka dugu bɛ tan min b'i wele ale ye Bamakɔ yan u b'i wele n'i k'u ma ko karisa a kɛra cogo di ayiwa a fɔra n fɛnɛ ye de o fɛnɛ wele fɔlɔ k'a fɔra fɛnɛ de mais kunnafoni taara dɔw yɛrɛ bɛ vidéo kɛ k'u sigi k'a ɲɛfɔ ne bolo anw de kan ka kɛ sababu ye an kana contribuer terroriste ka communication na n'i ye fɛn min ye n'a ma bɛn e ye fɛn min ye ni siganamɔgɔ don gɛrɛ i ka commissariat la ne bɛ se k'a fɔ bi o commissariat tɛ yen o brigade territoriale tɛ yen o BT tɛ yen bi Mali kɔnɔ k'i ni gɛlɛya yɔrɔ min na k'a fɔ k'i ye fɛn dɔ ye n'a ma bɛn k'u t'i bɛrɛbɛrɛ ka ɲɛ parce que aw bɛɛ ka sɔrɔ de b'a la donc ne bolo ni maa min y'a dɔn ko daluya b'i bolo taa i ka taa commissariat dɔ la ne ye dɔ tɛmɛtɔ ye marifa b'a bolo a donna nin du kɔnɔ wa o kɛlɛ ka di i k'a fɔ réseau kan m'a faamuya i k'a fɔ réseau kan ne y'a fɔ réseau kan o tuma na o y'ale ka hɛrɛ de wa i bolo k'a bɛ yɔrɔ min na k'a bɛ attaquer a tɛ attaquer yen dɛ e ɲinɛna yɔrɔ min kan ale bɛ taa attaquer yen n'a k'i ma n'i y'a tɛmɛtɔ ye Senu e m'a fɔ ko Senu k'u kɔlɔsi wa i bɛ taa sɔrɔ a b'i kunda Bankɔni kan donc il n'est pas dit que e y'a ye yɔrɔ min na k'a bɛ tiɲɛni kɛ yen non
iya yorom na ya temetodi modlo bi wi moto la moto bi na ni moto biduru mais iyo yorom no tra cheni ke ta so ta ro waredi mais duma kono foli bi sika kesa bi ku kume ku kele kanya duma kono foli ga jugun terusi kele ma ni fa ka terusi kele anya ni ma ni ay kana foi foi ali ni mo ni sika la ko terusi du kana ta ka somila afane be mu nyongana kele bo nyongana kele na be baro ka tege ci nyonga te ka temi ka permis déjà mi yo so na dalé mi te chaki mu ne la sika so mu ne la teni ah oui mu ne la teni donc amé jamana de nyum fu ne ko fait a méthode nyuma emuye ale be fe ka reire le ka fodi iba fo me kana fo ale ka photo la parce que ale ka photo e ka fodi njati e ka fo ma ko sera parce que c'est quand même le tourisme maintenant tu vois le mot la terreur c'est pour maintenant semer la terreur c'est le but même du terrorisme c'est pour semer la terreur donc e kana contribuer au terreur ka semeli la e kana ko sugube ka le fene bla fo sur tout de cas donc on veut sur tout dit avec faire qu'on faut le faire réseau ka le be ka ira ko fanga balela e ko tui e ka minute ko wore ina lela donc vraiment ne c'est ko de fort aya ametaka nyefe bubu amedo anka temflana konana minye odonko amboraka émission ke ka sangani kibaro do ko président ko de kanum keta ko nunu fene angam amam ba an ko ni wakati la olu fene kera approche fakay et puis ma chama fo aka élection monu kera atemene ko ko mabel jawara e se ga nyuma fo be ni faranka wala be ka faraka mogo bi se ka aw wele ka so so do mais mogo ci se ka ne wele ka kabine ka kuma démenti non ali artiste mun yore afa outisi ni inte ko rotan ka fo et voilà dans un premier temps meta donnon quoi ni mogo duru shima gari ko rapprocher la formation ke ayi Maliki Diaw, il est officier d'artillerie. Il était commandant des théâtres d'opération à Kidal et à Gao. Après, il est devenu maintenant chef des opérations spéciales de la sécurité d'État. Maliki Diaw. Il doit être de promotion 98 au Britannique. Ni Borola, Ibda Assimina. En 2014, Assimi est parti volontaire à la force spéciale. Il y a formation qui est allée à Mamadi Doumbia, États-Unis. Et Mauritanie plutôt. Américains ont formé Mauritanie. Assimi Borola Kana, Assimi Tara Baftila. Bâton de force spéciale. Il y a nos tiers, ce fera comme dans les zones comme nous. Donc, bâton Baftila mi et Bodo. Oui, bâton maintenant de force spéciale et d'acquérissement. Donc, il est formé maintenant pour des avions A-26 à Borola Kana Mikiula. Donc maintenant, c'est un pilote de chasse. C'est un vrai pilote de chasse. C'est un vrai pilote de chasseur. Bombardier Mounoubé, allez Bouré-Bouli. Bibina, les équipements aéronautiques et des vecteurs maintenant de combat des bombardiers. Mokotak en Mali Konola. Morbo Kone, il était commandant de groupement à Sévaré. Morbo Kone a participé à 6 opérations au cours desquelles il a noté, il a laissé des traces indélébiles à Théouli. Morbo Kone m'a dit le fond qu'a fait qu'a fait ne quoi tout le kata kata ou bien Aïtan Nadjagana. Chaque fois que ça va bien. Chien de la voca Sara. Norbe bin domina et de conquête là. Aïe n'allait que Morbo Kone joint. Sadio Kamara. Allez Gamunga intimidation élément follow ou Sadio Kamara. À partir de Marakala Sadio Kamara de Yelena. Quand il est sur le faux léri, quand il est soupé, quand il est sur le faux grand nord à la reconquête. Sadio Kamara, quand il était lieutenant ou capitaine. Donc, il n'y a ce qui est donné, mais qui vient sur son mal. D'abord, on m'a gardé rapproché à la réformation à Mogoduru Shimoke. À Mogoduru Shimoke. Oui, qu'il y ait flana qui petit joke à Foko ou à Kokasa Kouye Katakami. Avec, ils ont de tous maintenant des commandants de théâtre d'opération. Avec le théâtre d'opération de là. Ni inte ko ta net get sekalaji mfa ni njara na mba ni njara ne te so wasi ndon tu borodo ne marabaga udo ube fangala bi me intéressé ko villa nu bora fangala o ka vie teni nyasara ya nu kuna ne kuntu do ni mo bolu bi ka jamana barala bi intéressé ka villa ibe tu mo ko e ba yin ka do donc ko fo bay ne kuma mi fo ben te korota na kuye nunu ja ou bien kana est-ce que ba kalama to ya ka to no ba ka ta négocier ni to buye wa warum ne ka to sigi jidawla
wa foyi t'u sɔrɔ tubabu mɔgɔ bɛ min na o b'o kɛ wallahi ni kungo bɛ mɔgɔ da la kungo bɛ Asimi na o de to ne bɛ Asimi ninnu lajɛ diɲɛlatigɛ la i b'u ye so ɲuman ni mobili ɲuman ni fɛnw kɔnɔ ala kana kɛ ka k'u ɲɔgɔn ye parce que u ka diɲɛ banna fo ka diɲɛ wuli to u tɛna yafa ni mɔgɔ duuru ma u den tɛna lafiya u muso tɛna lafiya an filɛ vie min na ni liberté min na bi ninnu tɛna ɲɔgɔnna sɔrɔ ala an yɛrɛ minnu filɛ videoman simple la déjà dugu dɔw tigɛlen dugu dɔw bɛ an tɛ se ka se yɔrɔ dɔw bɛ an tɛ se ka se an yɛrɛ ka vie bɛ danger la a plus forte raison ninnu a bɛɛ kɛra mun kama Mali tɛ yan politicien tɔw y'a kɛ cogo min na i fana bɛ se ka kɛ ten i b'i denw bɔyɔrɔ ɲini ka kalan ɲuman ɲini ka di i muso ma ka so ɲumanw san kɔfɛ ka jamana tɔnɔmada k'i yɛrɛ ta wa san o san ka wari bɛ verser ye ils sont jeunes ninnu ni ko ye ninnu ka jamana jɔ ka ɲa o de da ka di olu na anw bɛɛ la sinon ni ko y'u sɔrɔ si min b'u la u bɛ se k'o ɲɔgɔnna wɛrɛ balo si min bɛ ninnu na n'ala ye si d'u ma u bɛ se k'o ɲɔgɔnna wɛrɛ balo o kɔrɔ ni ko y'u sɔrɔ u bɛ tila k'o si ɲɔgɔnna wɛrɛ de kɛ ɲani na cɛkɔrɔba ninnu ta ka nɔgɔn olu mana minɛ a tɛmɛ olu ta ka nɔgɔn mais denmisɛnnin kelen ka minɛ kɛnɛ kɛnɛ min bɛ da ka yɛrɛ b'a dɔn donc jamana ko de don u y'u ka vie de sacrifier mɔgɔ si kana ɲɛbɔ ninnu fɛ ninnu jigi bɛ anw de kan kunun an kun jigi b'u kan mais bi ninnu jigi bɛ anw de kan parce que u ka légitimité bɛ bɔ peuple de la n'i y'a ye fanga o fanga b'u la bi la jamanadenw ka fanga de don n'a ye ninnu labila a ye ala a y'aw yɛrɛ janfa u bɛ ka fɛn fɛn kɛ u bɛ ka kan anw de parce que n'a jar'u ye bi u bɛ se ka jamana tɔnɔmada ka taa wa a bɛɛ bɛ bɔda sɔrɔ a bɛɛ bɛ asile sɔrɔ mɔgɔ minnu bɛ ka Mali ɲini olu bɛ ka asile sɔrɔ kuma tɛ mɔgɔ min k'i bɛ Mali janfa i bɛ asile sɔrɔ diɲɛ fan bɛɛ terroristes tagala Walidugu la MLA mɔgɔ tɛ wali jamana sanfɛ u bɛ ka ladon wa ni jamana président ko bon tubabu n b'i ka nafa d'i ma n bila i fɛ yen tubabu bɛ san 100 d'i ma o tɛ s'i ma o tɛ s'i kɔ ma donc voilà des gens à saluer i dahirimɛ ɲini i ka ninnu to yen ne lafiyalen don ni ninnu ye aw ni ne lafiyalen don ni ninnu ye aw ni ne lafiyalen don ni ninnu ye hɛrɛ jumɛn ninnu bɛ hɛrɛ jumɛn na ninnu bɛ hɛrɛ jumɛn na au contraire kungo de bɛ ninnu da la kungo de bɛ ninnu da la sokɔnɔjugu b'i kɔ kɔkɔnɔjugu b'i kɔ jamana tun bɛ minnu bolo n'u dɛsɛra olu b'i kɔ u tun bɛ fɛ ka jamana di min fana ma olu fana b'i kɔ wa o ma se ka min fana kɛ i ko k'i b'o kɛ o tɛ fɛ ka ɲɛ i bolo parce que a kana fɔ ko k'olu to yen k'a ma ɲa kɛlɛ in bɛɛ ju ye o tɛ o de ye sinon ko foyi tɛ ka kɛ o ne tun bɛ fanga la ne ma se ka min kɛ ninnu na k'o kɛ jamana mara tɛ kalan ye koyi c'est l'engagement patriotique kabila ka jɛnɛ président école tɛ yen i bɛ diɲɛ école ba bɛɛ fo ça c'est l'école normale de formation des présidents i t'o ye diɲɛ fan si jamana den ɲumanya de b'o las'i ma an bɛ sa u kɔ bi an bɛ sa u kɔ sini u y'u nin de da an ma wa olu mɔgɔ t'an an mɔgɔ t'olu la olu de mɔgɔ bɛ anw na bi an ka bɔ dɔrɔn k'a fɔ k'u man ɲi tubabu bɛ girin u kan sisan wa an b'u kɔ fo ka diɲɛ wuli an b'u kɔ bi an b'u kɔ sini donc an bɛ min fɔ aw ye ne ye n tɛgɛ kɔrɔta ni mɔgɔ min bɛ se ka ne tɛgɛ lajigin ko ni mɔgɔ duuru delila ka kɛ Karimu ka catégorie ko bɛ ko ni mɔgɔ duuru kelen kelen delila ka kɛ Karimu teri ye n ye n tɛgɛ kɔrɔtalen filɛ nin n y'a ɲini fɛ n'i ye n sutura n ci yafa i ma i kana n ka débat sigi n ka kuma jɔ n bɛ kuma jɔ i kana dɔrɔn an bɛ débat sigi n bɛ kuma jɔ na an bɛ tila débat la dɔrɔn n bɛ kuma n bɛ n ka compte bɛɛ supprimer ka kuma jɔ a tɛ yen mɔgɔ lankari ka nɔgɔ mɔgɔ ma ni fɛn n'i ko denmisɛnninw don o bɛ faamuya n'i ko i kalan ninnu ye o bɛ faamuya n'i ko i bɛ kodɔn ka tɛmɛ kan n bɛ sɔn o ma mais kabarala k'u dɔn ma kuru bɛ tigɛ mɔgɔ nɔfɛ a tɛ yen c'est des vrais officiers n'i y'o bɛ ka jamana kala sira dɔn ils étaient tous maintenant au commandement militaire a bɛɛ tun bɛ terrain sanfɛ Maliki Jaw ye su ka su yɛlɛma ka ji min ka su yɛlɛma ka ji ta k'a min Asimi ye bɔgɔ kana ji d'a ma k'a sigi ka sumaya k'a min Asimi ye ji ka fini na k'a bisi ka buguri bɔ a la k'a min a mɔgɔ tɛ yen min ka histoire dɔ tɛ min na ninnu na c'est des vrais officiers ne bɛ kuma min fɔ a tɛ wuli n banenibaga bɛ se ka n baneni fani ba bɛ se ka n faneni n k'i ma i kana de i k'a ɲɛfɔ n ye dɔrɔn k'i jɔ k'a fɔ ko ninnu bɛɛ kun ye Karimu ka fɛn Karimu yɛrɛ b'o bɔ min Karimu ma tila ka dɔn yɛrɛ la fɔlɔ Karimu bɛ dɔn na bada la Karimu ma tila o la fɔlɔ Karimu de bɛ garde mɔgɔ de bɛ Karimu garde k'u garde wa mɔgɔ min ta yɔrɔ kelen dɔɔnin tɛ n'a ye i fɛn ta i b'a dɔn mɔgɔw y'u kili kɛ jamana in kɔnɔ quoi mɔgɔw ye mobili boli ka mɔgɔw sigi i b'a dɔn u bɛ bagan anw ma wa mɔgɔ de b'i kɔkɔrɔ de mɔgɔ de bɛ k'i fɛn dɔ ka bɔ n'a y'a sɔrɔ i bɛ se k'i jɔ ko mɔgɔ kelen min bɛ ne kɔkɔrɔ ne ni mɔgɔ bɛ n kɔkɔrɔ ne ye kuma bɛɛ mɛn koyi i ka bɔ ko mɔgɔ kelen n'a y'a sɔrɔ mɔgɔ bɛ ne kɔkɔrɔ ou bien n'a y'a sɔrɔ ni daluya b'i bolo ko mɔgɔ de ma n'i sɔrɔ si ka mɔgɔ tɛ ne ye a si ka mɔgɔ tɛ ne ye
ni surasi mɔgɔ duuru n'a min ka mɔgɔ ye n'o kuma bɔ n ti yafɔ ma ninnu ye ne ye kare de kɔnɔ a mɔgɔ duuru kelen kelen bɛɛ kɛ ko ne n'u ko jinɛ nɔnɔ depuis ala ka ne dan ne ni Asimi ma deli ka sigi ne ni Asimi bɛ ɲɔgɔn cérémonie kɛ la fo ka n ta ka numéro dɔn n ta ka du dɔn n ta Asimi ka foyi dɔn Malik fɛn tɔgɔ di min ka yɔrɔ a tɔgɔ ye di Ismail Wage ne t'a dɔn n t'a somɔgɔ dɔn n t'a bɔrɔ dɔn billahi tallahi ne tɛ Wage bɔrɔ dɔn ne tɛ Wage bɔrɔ dɔn n tɛ Wage ka so dɔn n t'a muso dɔn n t'a den dɔn ne tɛ foyi dɔn Wage la wa ne dɔrɔn tɛ dɛ Wage ka cabinet ministère de réconciliation cabinet falen bɛ nin de la Wage ye i bɛ se k'a ka baara kɛ a b'i wele ka n'i ka yɔrɔ la wa o mɔgɔ tɛ a tɛ min kɛ bɛɛ b'o dɔn Wage la Wage de b'i wele sɔgɔma wula fɛ k'i gɛn ka tila ka yɛlɛ fɛ a tɛ foyi cɛ i n'a ka hadamadenya ɲɔgɔn cɛ lui il veut le résultat hali sini n'a ye Wage jaabi ne gɛn sini an bɛ tɛmɛ an ka hadamadenya fɛ foyi tɛ ne bɔ n ka vidéomaniya in na ne ka ne da ka nɔ mɛnɛ u ka ne kɛ micro yɛrɛ de micro d'or foyi tɛ ne ka micro minɛ ne la jɔn ye ne dɔn ni micro in de bidokɔnɔna tɛ n b'o la foyi tɛ n b'o la ne tɛ Wage dɔn Wage tɛ ne dɔn ne tɛ Wage dɔn Wage tɛ ne dɔn n'a ye min kɛ wa a bɛ nommé don min na n bɛ n kali ala la ale tulo bɛ na ne tulo bɛ ne la n'a y'a sɔrɔ n ye nkalon tigɛ n b'a ɲini a fɛ a ka arrêter abroger sini n'a ye n sutura n b'a ɲini a fɛ marakaden ala ne ye marakaden ala a ka ne ka arrêter abroger a ko n b'i bila yan n'i ye fɛn fɛn ye jamana la anw na n'a ma ɲɛ a fɔ ne de b'a kuma ɲɛfin na ni n ye nkalon ta ka da la n'a man ka arrêter abroger n ti yafa ma foyi ka n'i bali ka jamanadenw sago fɔ anw ni e bɛɛ bɛ jamanadenw de ye yan min bɛ bɛn i ma fɔ n'i ye nkalon ta ka da min na i bɛ t'o kaso kɛ n'i ye tiɲɛ fɔ min kan i bɛ t'o fɛn kɛ n t'i kɔkɔrɔ n t'i dɔn n t'i bɔrɔ baara de b'an ni ɲɔgɔn cɛ a ko n'i ye min mɛn ne kan n'a ma ɲa n'i y'a dɔn n ye min f'i ɲɛna n'a ma bɛn i ma fɔ n'i ye min mɛn Asimi da n'a ma ɲa a fɔ i ni jamanadenw cɛ relation continue i k'a kɛ ni fili min yera la a fɔ n'a fili bɛ se k'i lata kaso la a b'i lata kaso la halala ne ye halala ye n'a sɔrɔ ne ma tɛmɛ an cɛ biro kɔnɔ n y'a ɲini a fɛ n'a ye ne sutura ala fana ka n'a to ale la ne tɛ Wage dɔn n tɛ Wage bɔrɔ dɔn ne tɛ Wage dɔn depuis ala k'an dan ne tɛ Wage dɔn ne tɛ dɔn ne bɛna min fɔ nin fɛn na quoi karisa de b'i kɔkɔrɔ dɛ a don ta a bɔ tan mangidarima ko tɛ juguya dɔrɔn de don ne ye 6 mois kɛ n bɛ fɛ ka n bɛ nin sɔrɔsi ninnu soutenir ni n taara événement kɛyɔrɔ u bɛ mɔbɔ jamajɛ la ko Bube ka pitini don a bɛɛ kɛra Musa Bugu ɲɛna yan ne ye n ka jamana de choisi Bube m'a appris à défendre mon pays billahi cɛkɔrɔba in bɛ tiɲɛ so ne bɛ nkalon so a ye jamana de taasira yira ne la donc ne bɛ min fɔ mɔgɔw ɲɛna ne bɛ nin sɔrɔsi ninnu dɛmɛni to ka continuer ka vivre a tɛ foyi tiɲɛ ne ye u y'u yɛrɛ saraka an ne ye di ne bolo ne de ka jɔnw don ne lafiyalen don koyi n'a ne ja ne bɛ yɛlɛma bi a tɛ foyi tiɲɛ mais hɔrɔnya juru olu yɛrɛ faga jamana ɲɛ an b'an yɛrɛ faga u ye u b'a sama an b'a sama wa foyi t'a tila an na wa ne ye kuma min fɔ a tɛ wuli ninnu ma deli ka kɛ Karimu ka garde kɔri ye a tɛ sɔsɔ bɔ a kɔnɔ an ka taa ni cɛ o cɛ y'a kuma fina n'a sɔrɔ hali n dalen don n wele an bɛ taa débat sigi n'an tilala débat la n ye n ka compte di ma n b'a supprimer ka désactiver ne bɛ réseau haram c'est des vrais officiers. Aya an bɛ taga ɲɛfɛ alisa o bɛ fara partage kan cɛmantigi su na révélation dumanw bɛ an bɛ taa ɲɛfɛ bi Bumabel Jawara an y'a ye k'a fɔ min ye kɔgɔjiko kuma a cayalen don ko kɔgɔji de bɛ fɛ ka sama ka na jamana Mali kɔnɔna na wa ou bien baji de bɛ fɛ ka sama ka na jamana kɔnɔna na a bɛ dɔw yɛrɛ kɔnɔ dɔw yɛrɛ fana tɛ fɛ ka kuma in fana mɛn tuguni Bumabel Jawara i bɛ se ka jumɛn fɔ an ye ko in kan ko in bɛ jumɛn yɛrɛ kan i bɛ se ka jumɛn fɔ an ye ne bɛ kuma min fɔ mɔgɔ mɔgɔ n'i sigara nin jiko in na nin kɔgɔjiko projet ko in na maire projet ko in na i tɛ halala ye ni maliyɛn fɛn fɛn sigala i tɛ ɲininkali kɛ halala yɛrɛ tɛ maliyɛn den halala tɛ parce que ne bolo n'i dutera nin na dɔrɔn o kɔrɔ tɛ Mali dɔn
ni projet in bɛɛ ka taa ni san 100 ni projet in ça fait quoi ni sigara ni na o kɔrɔ e ma wolo Mali la wa e tɛ maliyɛn halala ye n bɛ misali kelen dɔrɔn d'i ma k'an ka batoni kun tɛ yan ɔ mɔgɔ kun bɛ na yɔrɔ jumɛn ni maliyɛn min bɛ yen n'i t'a dɔn t'i fa ni ba ɲininka ko k'an ka batoni kun bɛ yan bato kun bɛ bɔ Kankan ka na jɔ hôtel Kempesi kɔfɛ bato kun bɛ bɔ Kankan ka na n'i tɛmɛna BCEAO la Kempesi à droite k'an ka batoni kun bɛ jɔ yen n bɛ min f'i ɲɛna n'a fɔra ko bada depuis Durunu ma yɛlɛma ye ɲɛmɔgɔw de y'anw faga sinon bato kun bɛ jɔ Mali la yan k'an ka batoni kun bɛ yen et pire que tout ça la plus bonne nouvelle c'est quoi les deux cours d'eau qui traversent le Mali le fleuve Sénégal et le fleuve du Niger a bi kunna ko bato mina la bɛɛ fɛ aw ɲɛ bɛ fɛ Abidjan de la o tɛ dɛ Ablaye Maïga le général de division Ablaye Maïga bɔra mission les Conakry Guinée les 900 km de là train sira min kan ka da n'a projet kun bɛ 1964 o fana kan ka lancer ka porte kɛ Kankan ka bɔ ni train sira ye ka tɛmɛ Kita fɛ ka na k'an ka minɛnw ta an ka minɛnw bɛɛ ta ka taa n'a ye parce que Russie kan ka 150 millions de litres de carburant min da an ma chaque fin du mois 1 million de 500 000 litres minɛ donc ko k'o baara la tile donc ka tila tun ka k'an ka bateau fana kan ka wuli k'an ka bateau fana kan ka wuli k'o fana latɛmɛ ka taa Ablaye Maïga kun taara ni accord de signer ni mɔgɔw t'a secret dɔn ne de bɔra n'a k'a dévoiler u bɛ fɛ ka interpeller sini ne y'a dévoiler an taara Guinée fɛ nin projet 2 de la voie ferrée min kan ka bɔ ni chinois kun kan ka da n'u ye Modibo Keïta minɛ a kama Modibo Keïta ka coup d'état ju bɔra la 1968 Ablaye Maïga taara o de y'a to ne k'i ma n ko ninnu ye mɔgɔkɔrɔba tiɲɛ tabaw di en délégation ba de taara Assimi y'a bila ka taa ka t'o relation ka t'o lawuli ka na o baara o la tigɛra Ala barika la o la tilenna o papier signé k'an ka batoni bɛna segin ka na ani nin nɛgɛsira fana ka tɛnɛn a yɛrɛ kan ka da ani Guinée cɛ n'a bɔr'o la fɛn min ye Fɔnba bɔra ka projet min fɔ OMVS ta ye n'a kan ka lancer avril mais Musa bɛna histoire kelen fɔ aw ye bi et le barrage de Manantala jɔra mun kama n'a jɔra ka kɔgɔji de bari yɔrɔ t'o kalama barrage in jɔra de pour que ka ji ka continuité jɔ les cours d'eau ji min bɛ bɔ Sénégal ka na barrage in jɔra k'o de jɔ mɔgɔw tɛ histoire dɔn depuis 1800 tubabuw bɛ nin ko ɲɛɲini k'a dɔn n'i y'a ye Moritani bɛ anw bonya Ala ni nin barrage in sababu barrage in yɛrɛ histoire n bɛ fitinin fiyɛ a la Fɔnba m'a bɛɛ fɔ a ye quoi barrage in histoire fɔlɔ ye jumɛn ye en 1963 ils ont créé un comité inter-État du fleuve Sénégal ça s'est fait en 1963 en dɔrɔn kun tɛ dɛ le Mali la Mauritanie le Sénégal et la Guinée an bɛɛ kun b'o kɔnɔ maintenant u nana o de bila tugun ka tila ka na mankan de nana wuli en 1968 au 68 u nana yɛlɛma PNUD nana ni programme ye ka tila k'a financer projet in bɛ yan mɛnna politiciens kan ka mɔgɔw kan k'u yɛrɛ faga ka télé lajɛ nin na n'i bɛ miiri i kan ka sa nin projet n bɛ ka ɲani fɔ ye PNUD ye ni projet wari bɔ k'a di 68 o y'a sɔrɔ jumɛn don u nana yɛlɛma ka kɛ ORC Organisation des États riverains du fleuve Sénégal c'est fait en 1968 u nana ye k'a fɔ Musa Tarawele fana fɛ ka kɛ u ye Modibo bɔ yen Modibo bɔra nin projet de kama donc o kelen an nana 68 69 70 71 o 71 kelen kuma min na Sékou Touré nana wuli k'i jɔ k'a fɔ diyagoya barrage in dabɔra mun kama il y a 3 volets l'énergie ça c'est le courant l'électricité l'agriculture et la navigation u kelen ka barrage in dilan kuma min na tubabuw yɛrɛ y'u ka sɛnɛkɛbolo bɔ barrage in na la canne à sucre la min bɛ Sénégal barrage côté agriculture la barrage b'o kɛ la partie la irrigable la Mauritanie o kaba n'o malo bɛ sɛnɛ parce que Mauritanie ye cɛncɛma jamana ye nin barrage Manantali barrage ji de bɛ ka Mauritanie balo n'i y'a jɔ bi Mauritanie bɛɛ bɛ sa maintenant le couloir navigable la min kan ka na
u y'o jɔ à partir de 1967 bateau fɔlɔ jɔra 1967-68 o bateau bɔra Saint-Louis de tun ye Sénégal capitale fɔlɔ ye donc o Saint-Louis min filɛ nin ye bateau fɔlɔ bɔra yen de ka na o bateau ne kun kan ka na n'an ka minɛnw ye ka na n'a ye fo Abidedi fo Kayi conteneur ko t'a la terroriste y'a attaqué o t'a la siratigɛ kuma t'a la yakuma port kuma t'a la bateau in tun bɛ est-ce que b'a kalama 600 tonnes 700 tonnes de marchandises à b'o de ta a ka dernier voyage kɛra 68-67 je ne me rappelle pas trop donc projet in Mali ka part de sara o ma kɛ baasi ye u tila ka na ni projet in wari fila ye tugun ka na Guinée ni Felu don a la o Guinée ni Felu 2015 ko ka président di Mali ma Mali o k'a jara mo politicien de y'an faga de 2015 an yɛrɛ ka projet initié baraji saba bɛ b'an ka territoire kan Mali ko k'a jɛra ka ɲɛmɔgɔya ta ka di Sénégal ni Mauritanie ma u ye baraji saboté baraji tɛ entretien tɛ kɛ toru bɛ to baraji kɔnɔ minɛnw t'u da kɔnɔ baraji kɔnɔ ji jɔra un barrage par an a bɛ 16 milliards de mètres cubes d'eau a bɛ se k'o de lajɔ k'o labaara a bɛ navigation kɛ a bɛ irrigation kɛ a bɛ tila ka balo de seri ka taa ninnu ye baraji to Mauritanie ni Sénégal bolo u mago tɛ courant na u mago tɛ foyi la Sénégal binna courant ko problème kɔnɔ 2002 Mali de y'ala wuli ni baraji ye Mali de jɛra ka part o y'a sɔrɔ Mali la ese b'a kalama ji tun bɛ courant di mɔgɔ ma il y avait le système hydroélectrique plutôt système thermique kun ca yan'u ka an nata groupe kan jagoya k'an nata groupe kan système de don anw de ye Sénégal arrangé ni baraji kelen créera France ka société de y'a financé a selen anw ka navigation yɔrɔ ma sisan u y'a bloqué donc baraji ka irrigation Mauritanie a bɛ k'o servi wa u bɛ baraji in jɔ walasa kɔgɔji kana avancer de juguya dan nin sɔrɔsi ne nana san 400 kɔfɛ bi nin fɛn in b'a la ka wuli basa u y'a fɔ Mauritanie o de to Mauritanie président bɔra k'a fɔ k'ale ni Mali bɛ fani ba la a kun tɛ dɔwɛrɛ foyi ye Assimi kana baraji datugu ale ka kabaforo ni fɛn foro peut-être Mauritanie bɛ balo nin de la n'i y'a mɛn ko Mauritaniens bɛ kaba sɛnɛ u bɛ ɲɔ sɛnɛ c'est grâce maintenant à ces 3 barrages là Mauritanie président sera ko jugu ko k'a kɛ Mali bɛ projet min nɔfɛ ko k'a kɛ donc bref mun y'a kɛ OMS organisation de mise en valeur de quoi i b'a tɔ laban ne da ka teli mun y'a kɛ Guinée ma don a la halalaw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ koyi Guinée ma don a la kun min na n bɛn'o sɛgɛrɛ fɛnɛ f'i ɲɛna en 71 a fɔra ko ka Senghor de ko o tuma na ko ka ko sugu bɛɛ kɛ ko Mali ka parti min kan ka kɛ ni kɛli la u y'u sen da o kan Moussa Traoré pe ka pas kɛ Guinée président de wulila k'i cɛsiri Mali ye a ma sɔn donc Sékou Touré ni Senghor ni o foyi fɔra ɲɔgɔn kɔ a problème na yɛrɛ kɛ yɔrɔ o foyi kun concerné tɛ dɛ o foyi ye Senghor soutenir de donc Guinée fɛnɛ y'a yira ka fɔ ni Senghor ma a kɛ o y'a sɔrɔ ORS de kun don organisation des états riverains du fleuve Sénégal ça s'est fait en 1971 donc en février 72 on va sur OMVC organisation de mise en valeur du fleuve Sénégal Guinée c'est moi là parce que ale couloir fila de baara kan ka kɛ o fila de kun bɛ se ka port fila in labɛn mais pour que ka an su ka Sénégal port la yɛlɛ Senghor ye an ka parti bloqué wa Guinée bɔra la anw de kama mais Mali yɛrɛ ma bɔ a la kɔfɛ u y'a mɛn ka kɛ OMVC voilà l'historique maintenant de ces barrages Fomba ye halala de dɛ Fomba ye fɛn fɛn fɔ ɲina ala y'a bɛɛ kɛ ala bɛ ka Fomba ka kɛlɛ kɛ i t'a dɔn i b'a dɔn ni ala b'i kɔkɔrɔ a ka fisa ni jama k'i soutenir ye dɛ mɔgɔ lagosi fɛn fɛn Fomba sɔrɔ ɲinan san kɔnɔ 2025 kɔnɔ ala y'a bɛɛ tiɲɛ d'a ma ala tɛ nin kɛ jɔn bɛɛ ye quoi ma bilayi nkalon tɛ kuma in na Guinée de bɛ Fomba ni ala cɛ ala tɛ mɔgɔ dɛmɛ tan quoi jama ka bila i la k'i lankari ala k'a bɛɛ tiɲɛ d'i ma ala nana tiɲɛ bange avril wa ko kɔgɔji Fomba wa ala nana o fana de minɛ han tellement que mɔgɔ ninnu ka jugu fɛn tɔgɔ ye di n ye Amidu mankan mɛn k'a bɛ bɔ ka kuma i b'a dɔn Amidu hinɛ ye ne minɛ quoi wallahi Amidu hinɛ ye ne minɛ ça fait min ye ne sɔrɔ ne tɛ fɛ ko Amidu sɔrɔ quoi mɔgɔ nɔfɛ kɛlɛ fo k'a don i yɛrɛ la a ye moment donné baara kɛ n'i kunkolo ye quoi
ni mɔgɔ kun kan ka bɔ ka projet in soutenir ka fɔ n b'a fo Amedi de kun kan ka kɛ projet in dossier fɔlɔ nana 2014 a y'a sɔrɔ jɔn bɛ primature la projet dossier fɔlɔ nana pour la relance est fait en 2014 Amedi devait nous expliquer au moins transition ye baara min kɛ c'est à saluer projet in nana 2017 u y'a bloqué tugun financement ni fɛn bɛɛ fɛn sɔrɔlen billahi mɔgɔ tɛ nin sɔrɔsi ninnu sara sɔrɔ e k'i miiri bi k'an ka marchandise bɛ ka na ale baton fɛ ka bɔ Saint-Louis ka na Abidjan k'an ka marchandise bɛ ka bɔ Guinée ka bɔ Kankan ka na fo Bamako baton de bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ an ka bada la an ka jida la bi i m'a dɔn Ala ka barika don transition in na au moins Amiru devait avoir maintenant l'autorité intellectuelle k'a fɔ fɔ n b'a ye kuma min fɔ c'est possible a kɔgɔjima o a bajima o ko n b'a ko kɔgɔji de sa o a ko ba de sa o ji kɔni don non fɔ n b'a ye kɔgɔji de fɔ a ma ba fɔ cɛ ji de ye ji ye billahi ni maliyɛn min ye halala ye n'i ye nin ko in sɔsɔ k'a tɛ se ka kɛ munna n b'a kun f'i ɲɛna n bɛ kuma fɛ n b'a bɛɛ kun f'i ye bi Bamukusi ma bajalan se yan n ko Bamukusi y'a sɛnɛ a tɛgɛ ye Kadhafi ma bajalan se yan et puis mɔgɔw tɛ min dɔn quoi n ko kɔgɔji tun bɛ nord la i ye cɛncɛn yɔrɔ o yɔrɔ kɔgɔji tun bɛ yen i ye kɔgɔji ye yɔrɔ o yɔrɔ fɛn tun bɛ yen o tuma na Kabo Musa taara yafɔn bila Abubakar taara États-Unis cogo di n ka taara ni nord de ka tɛmɛ ni Sahara ye ka tɛmɛ ka taa Mauritanie n ka taara ni Mali kɔgɔji sira de en 1400 i bɛ cɛncɛn mugu yɔrɔ o yɔrɔ n ka bɛn batɛmɛ sira de mɔgɔ bɛ se k'o cogo di kɛ fɔ k'i bɛ fɔnba sɔsɔ nin na Bamukusi mɔden dɔ ka fɔnba sɔsɔ i mɔkɛ ye kɔgɔji sɛnɛ i mɔkɛ ye kanali sen n'a tɛgɛ ye halaladen e bɛ se k'a fɔ k'i bɛ cogo di et puis a ma sen dɔ wɛrɛ kama dɛ a muso kama k'a bɛ fɛ a muso ka ji min hali sini mɔgɔw b'a la ka sa ji la mɔgɔ min tora ji la a bɛ maa ba saba ni kɔ bɔ ji b'a woyo ka na e ni Ala cɛ Bamukusi mɔden k'a fɔ k'a ma da fɔnba ka kuma la e ye halala ye i tɛ halala ye parce que i mɔkɛ y'a sen a tɛgɛ la fɔnba dun ta ye machine wa fɔnba ye min fɔ o de don dɛ an bɛna sen fɛnɛ ni sanu bɔra la fɛnɛ an tɛna wari bɔ koyi les 7 milliards la i b'a kalama min don wa c'est ni maliyɛnw bɛ projet in don u tɛ kulonkɛ la quoi u bɛna ba in sen de sanuba de bɛ ba in kɔnɔ o sanu fɛnɛ dɛ o y'an ta ye donc u bɛna sen non seulement les coûts s'élèvent à 7 milliards o 7 milliards fɛnɛ kɔfɛ sanu min bɛ bɔ tugun Mali bɛ tila k'o sanu fɛnɛ ta cɛ a tɛ barika da Asimi ye mɔgɔ bɛ se kulonkɛ nin projet la projet dɔrɔmɛ kelen tɛ bɔ an kun wa sanu ba de bɛ yen a sanu ka ca ni dama da ye u bɛna adressé de k'a waga a wagalen kɔfɛ sanukisɛ min fɛnɛ bɛ yen tun an b'o fɛnɛ ta c'est pour cela l'État a créé obligatoire et directement maintenant une société minière la ko Somapim État a créé nin de kama sanu ba de bɛna bɔ ji in kɔnɔ donc a projet na a bɛ tila ka wari mugu de la sa an ma wa an bɛ baton belebele kuraw sanni ni l'État rapidement a créé une société minière Somapim c'est mɔgɔw tɛ kow dɔn nka ni ne tora ninnu ka kalan kɛ yɔrɔ min na ayi juguya tɛ dɛ n ko ne bɛ kuma kelen f'i ɲɛna quoi yɔrɔ aw bɛ subaga kɔrɔ dɔn n'a fɔra ko subaga jɔn ye subaga kɔrɔ n'i ko aw ma bi ko subaga aw fɛ subaga ye jɔn ye yɔrɔ aw fɛ subaga man n'o tɛ o ni mɔgɔ juguyara kojugu i bɛ kɛ subaga de ye subaga de bɛ se ka mɔgɔ dun wa mɔgɔ n'i juguyara i bɛ mɔgɔ dun i b'a dɔn ko politicien dɔw ye subaga de ye parce que u bɛ se ka mɔgɔ u juguyara fo ka juguya jamana yɛrɛ ma i ma se ka fɛn kɛ fɛn kɛra mɔgɔ wɛrɛ fɛ i bila k'o lagosi n'o de f'i ɲɛna ni mɔgɔ kan ka sa ni fan ni sɔrɔsi ninnu ye politicien kɔrɔ dɔw de kan ka sa u ye nin projet ɲɔgɔn tɛ n ko badɛngɛ min bɛ sen sanu min bɛ bɔ tun an b'o fana ta a ye tɛmɛ ni walanda ye Aya, an bɛ taga ɲɛfɛ hali bi an b'a ɲini an kanubagaw fɛ ka da o tulo kan k'an bɛ bi dimanche la n'o ye février kalo tile 8 ye san 2026 an bɛ taga ɲɛfɛ hali bi n'an ka ɲininkaliw ye aw ka jɛmukan partage kosɛbɛ kosɛbɛ. An bɛ taa Côte d'Ivoire Bugu an y'a ye k'a fɔ Côte d'Ivoire ministre de la défense n'o ye Tine Burama ye a ye laseli dɔw kɛ France 24 sanfɛla la a y'a jira k'a fɔ ko olu ka frontière avec Burkina Faso ko VDP man ko n'u tora u ka patrouille la k'u bɛ to k'u ka don u ka jamana kɔnɔna na ko o ye ko ye ko tɛna bɛn u ma k'u fana bɛna wulikajɔ kɛ walasa ka se k'u ka jamana sécuriser cogoya min na Buma bɛ mɔgɔ caman ko k'a ye nin kuma min fɔ ko nin provocation ye e b'a ye cogo di?
tene vraiment koni o don olu tara drapeau la yɛlɛ Côte d'Ivoire sɔrɔsiw ka tila ka boli ka taa ka drapeau to dugumɔgɔw yɛrɛ tara drapeau la jigin olu tara drapeau la yɛlɛ kana ka drapeau la yɛrɛ ma k'u yɛrɛ filmer ka tila ka boli ka taa ne bolo n'i ye drapeau kɔni layɛlɛ kan ka to yen dɔɔni dɛ u n'u bɛ san VDP parce que b'a dɔn VDP bi to VDP bɛ Côte d'Ivoire sɔrɔsi minɛ k'a siri k'a da de VDP cɛ kelen de la ka sɔrɔ i b'a kalama un contingent de l'armée ivoirienne un seul VDP ka marifa ta ka a kɛlen fɔ denmisɛnnin la an t'a fɔ ko n'i ye ko kɔnɔni bɛ ji min fɔ kɔnɔni kelen o denmisɛnnin yɔrɔ an b'o kɛ i b'a VDP tɛrɛ ci de ko kɔnɔni bɛ ji min fɔ kɔnɔni kelen i b'a kalama un contingent dirigé par un général a ka haramu ko Côte d'Ivoire sɔrɔsi kelen ma se ka fɛn ba ko dɔ ka tɛmɛ dɔrɔn a kelen han est ce que b'a kalama dusɛti b'a bolo FSA b'a bolo a bɛ fɔ FSA ma ko fusil automatique semi automatique bali kelen bɛ k'a lakori a kelen bɛ k'a minɛ k'i jɔ ça fait ko sɔrɔsi dɔ ka terrain de e mana fɔ k'e bɛ taa VDP dɔ minɛ yɛlɛ ko tɛ wa VDP cɛ kelen bɛ e ka contingent kelen ce jour là il y avait plus de 24 pick-up a kelen ko Côte d'Ivoire sɔrɔsi dɔ ka terrain ci dɔrɔn ko dɔ ka tɛmɛ a kelen cɛ tɛ yen muso tɛ yen tuma dɔw la VDP ninnu b'u minɛ de ka yiribolo latigɛ k'u bosi k'u bila ka don donc tɛ ne vraiment yɛrɛ ta ka situation yɛrɛ dɔn parce que ale bɛ Abidjan de a tɛ bouger yɛrɛ. Voilà ale kɔni ta a b'a kɔrɔkɛ kɛrɛfɛ a bɛ kuma fɔ a sigiɲɔgɔn la n'i bɛ nin fɛn fɔsɔn fɔ i b'i ka armée évaluer de quoi k'a lajɛ n'a y'a sɔrɔ e tɛ se VDP yɛrɛ la e tɛ se VDP yɛrɛ la e ka mɔgɔw de jajɔ ale de bɛ ka nin min fana tɛ VDP ɲɛ donc ninnu ye kumaw de ye a ye bɔ ninnu kɔnɔ i bɛ fɛn fɔ i bɛ fɛn min dɔn e mana fɔ o la k'e bɛ n'i ka frontière la fɛ VDP kama VDP de y'i sɛgɛn kɛ n'o tɛ i kan ka frontière la dilan bɛɛ fɛn sugu bɛɛ i kama don ne bolo mɔgɔ b'a fɔ nin bɛ n ka frontière la kana contre tous les mâles mɔgɔ si kana tɛmɛ n ka frontière fɛ VDP ko t'o la a mana kɛ mɔgɔ sugu sugu ye mais n'i ye ka VDP ta dɛ VDP de b'i k'i sɛgɛn u ɲugun bɛ siran VDP yɛrɛ de ɲɛ VDP tɛ daladɔn koyi VDP tɛ fo. mɔgɔ caman ko ko nin tun bɛ se ka fɔ ko diplomasi la ko ni mɔgɔw filila ka don u ka jamana kɔnɔ ko diplomasi de bɛ o sugu gérer ko mais k'a bɔra ka laseli min kɛ ko vraiment ko kuma ma ɲɛ. non ninnu ma deli ka se kuma yɛrɛ la o a tɛ kuma yɛrɛ fɔcogo dɔn parce que ale ye kuma min fɔ i ye VDP kumalen yan VDP ma kuma ale ka mɔgɔw bila ka taa kɛ VDP ma kuma o ale de kumara ale kumara ka to Abidjan ni ko in bɛɛ bɛ taa frontière de la o donc a b'a fɔ ye k'a fɔ ko ala ka a don yira an na VDP bɛna min d'a kan a bɛ filmer o. ok Boubou an bɛ to Côte d'Ivoire toujours halisa ka ɲini kanubagaw ni filɛbagaw fɔ ka dɔ fara partage kan Boubou an ye information sɔrɔ su in na k'a fɔ ko fɛn min ye AES télé ko a dɔ AES ɲɛ tigɛ Côte d'Ivoire kɔnɔna la i y'a ye cogo di fɛn min fɛnɛ kɔni ye télé fɛnɛ ka kɛlɛ kɛ ka juguya kɛ fo ka taga don communication yɛrɛ la Boubou ka signal bloqué mɔgɔ caman ko ko tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la ko AES jamanaw ni a dɔ ta k'a ko compliqué. a k'i n'a fɔ ni mɔgɔ min bɛ histoire suit san ɲɔgɔn de y'a den Faransi ni ɲɔgɔnna kɛ o Russie contre Ukraine o Faransi fana ye Russie ka signal tigɛ mais o kɛra o Faransi ye Russie ka signal tigɛ Côte d'Ivoire fana b'o ɲɔgɔnna don a fɔra de k'a tigɛ o tu sais fɛn min bɛ ka labɛn Côte d'Ivoire dɔrɔn tɛ dɛ hali Benin fana kan k'a tigɛ Nigeria fana bɛna a tigɛ a bɛna bɔ o bɛɛ kalama attaque min kɛra Niger o de to an bɛ barika da Abdou Niang ye nin yɔrɔ la a tɛ derrière de l'information attaque min kɛra Niger donc an wulila ka damakasi min kɛ k'a fɔ ko ka mɔgɔw ninnu juger u ka jugement ka kɛ u ka bɔ télé la ka kuma ka prévu yira parce que Tchani a nommément cité Macron ale ni Talon ale ni Alassane bon comme Alassane ka mɔgɔw ye kuma caya i bɛ fɛnɛ ordre di ko ka jugement in bɔ télé la télé AES de bɛna a bɔ donc u bɛna juger jumɛn fɛ an bɔlen CPI la on a déjà créé la cour pénale de l'AES nin dossier fɔlɔfɔlɔ ye nin de ye donc a juge d'instruction yɛrɛ nommé procureur kan ka n'a ka audience fɔlɔfɔlɔ ye a bɛna bɔ télé AES la yɔrɔ Alassane tɛna taa yɛrɛ nin kan na mɛ dɛ parce que Alassane bɛ ka jɔrɔ min na Alassane yɛrɛ bɛ ka fɛn o n'o tɛ hali ni kana da ka signal tigɛ dɛ hali ni y'a tigɛ an ma vidéo ci ma Alassane ka numéro bɛ bɛɛ kun Alassane ka vidéo bɛ bɛɛ kun hali n'a y'a tigɛ donc Alassane sirannen don min na ale yɛrɛ non aw ye fɛnɛ ne bɛ nin bɛɛ kalama hali dugu minnu kan k'a tigɛ yɛrɛ ne b'a bɛɛ dɔn a bɛɛ lisi bi aw de fɛnnen don an bɛ nin bɛɛ kalama donc d'ici mun kan ka tigɛ vous serez surpris encore d'autres pays qui vont quand même clipter l'image de i ma ye télé AES u y'a canal falen yɛrɛ AES yɛrɛ y'a falen pour que ka extension ba dama parce que Russie bɛna jugement in fɛnɛ branché u ka satellite la quoi donc diɲɛ bɛɛ de bɛna assister k'a dɔn Faransi ni Alassane ni
fɛn min ye talon ye komi Alassane ko ka tɛ mɔgɔ ninnu don cogo dɔn fɛn kan français ka cɛ min sara DGC élément min sara n'o ye Gustin c'est un élément de la DGC française il est de grade chargé en chef je crois que ale de sara bali y'a ta kunkolo la ale de ye mɔgɔ ninnu fɛ ale de drone donna avion kɔnɔ ça tout bon i b'a ye k'a fɔ renseignement bɛɛ b'anw bolo donc an y'a ye k'a fɔ komi Tchani ye nin fɔ o de to Ibe ne ko n ko Ibe ka kalan quoi Ibe a ordonné que Ibe ko ka nin ka kɛ fɛn min ye cour pénale de l'AES ka dossier fɔlɔ ye donc rapidement ils vont nommer les procureurs plus les juges d'instruction ka greffe sigi ka a greffe dilan joona joona ka parquet ka installation kɛ mɔgɔ ninnu ka jugement fɔlɔ u yɛrɛ bɛna jɔ u dilanna cogo min maliyɛnw AES peuple bɛna content kosɛbɛ koyi u y'a kɛ cogo min na u formera min u tun bɛ Kɔrɔbɔrɔ fan jumɛn na u donna site kɔnɔ cogo di u ni jɔn jamakan don u ye wari bɔ min jɔn de nana jɔn sɔrɔ yen minnu nana moto la olu bɔra Benin cogo di ka na n'a ye Tchani y'a fɔ cogo o cogo télé AES bɛna bɛɛ bɔ audience directe AES ka cour pénale de l'AES ka jugement fɔlɔ bɛna kɛ nin di donc Alassane ye ordre di ale malotɔ CEDEAO man k'i sigi kɔrɔ ye français ordre de ko ka signali tigɛ fan bɛɛ donc n'a y'a tigɛ sisan n'a ye image ta u bɛ taa image yɛlɛma a kunjugu kan wa intelligence artificielle bɛ yen quoi u bɛ taa ni mɔgɔ ninnu ɲɔgɔnnaw dilan sisan olu b'a fɔ sisan u ye n torturé de u binna n kan de mais an bɛ fɛn fɛn kan an b'a bɛɛ image originale minɛ an bolo voilà donc Alassane k'a dɔn signal tigɛ in tɛ quoi hali n'ale ye signal tigɛ ale ka fɛn groupe WhatsApp bɛ yen ale ka numéro kɔrɔ bɛ président kɔrɔw bolo yan Alassane ka numéro bɛ mɔgɔ baden de kun yan a ka numéro bɛ yan an b'a a lien ci a ma WhatsApp la a b'a lajɛ Alassane b'a lajɛ palais la a bɛ nin kelen lajɛ dɛ komi a fɔra k'ale duwawu k'a tɛ Alassane tun man ka dala cɛ quoi i b'a dɔn Alassane bɛ i ja ko dɔ kan kuma dɔ la ni i minɛla nin ko façon na i bɛ jara bɔra ka yafa an ma mɔla dala jɛ o parce que a ba dɔn k'a fɔ c'est la violation flagrante nin ko fɛn tɛ ka bɔ k'a sɔrɔ l'État n'est pas complice si le président et son ministre de la défense n'est pas au courant il va te dire certainement ils sont impliqués donc Alassane ne nin façon kɛra au lieu maintenant d'insister dans le faux ka mɔgɔw bila ka bɔ ka mɔgɔw dɔgɔya i bɛ bɔ ka yafa deli e yɛrɛ ye mɔgɔ ye i man kɛnɛ choc ka jugu i ma bon n'a fɔra i bɛ ka bɔ mɔgɔ ninnu b'u jɔ ka Alassane tɔgɔ fɔ nin bɛna kɛ maloba ye dɛ parce que u bɛna jɔ ka kuma de ka micro jɔ u la télé AES bɛna ta direct et puis a bɛ synchroniser ni an ka chaîne nationale bɛɛ ye ORTM RTBN ale ni RTB donc bɛɛ de bɛna synchroniser ani irisiw ka RT quoi yɛrɛ ale ni vietnamiens fana bɛna bɔ Turkiw tous les pays partenaires de l'AES bɛɛ de bɛna bila direct de don bɛɛ bɛ bɔ a kalama ni mɔgɔ ninnu ye min kɛ France ni parce que Tchani y'o de fɔ quoi Tchani kumalen donc an bɛ ado ni de i bɛ ko jani i bɛ ka kalan o i bɛ ka kalan o ye i b'a président dira ma ne ko n ko sɛbɛn kalama n ko nin ye ko di la tigi ma ko non ko ka télé AES opérationnaliser joona joona ko ka nin kɛ direct donc Abdou Niang a tant que directeur de l'information an b'a fo nin na parce que ale de ye kunnafoniw bɛɛ ɲini k'u fara ɲɔgɔn kan Abdou Niang cɛ ne y'a fɔ n ko ko dira a tigi ma wa ne b'a dɔn Abdou Niang to ne b'a dɔn ni mun bɛ taa ni mun bɛ passer direct la ne b'a dɔn parce que n b'a dɔn cɛ min don est-ce que b'a kalama nin passer direct la donc an b'a fɔ k'a ka nin ko dilan ka ɲɛ a ka micro sɔn na ɲɛ a k'a jija fana a k'a to an ka signaliw a b'a fɔ Abdou Niang k'a ka vidéo maniw fana bɛ yan an fana ka page ka se k'a bila direct la donc ninnu jɔlen bar la u bɛ ka kuma mɔgɔw k'u sogolen to an fana ka page la an b'o ɲini Abdou Niang fɛ quoi hali n'a bɛ se k'a to au moins an ka se k'an connecter télé AES la pour donner encore plus de choses là pour booster pour plus de visibilité quoi voilà an b'o ɲini Abdou Niang fɛ quoi ko kelen ni k'an ye quoi donc an b'a fo nin na k'a fɔ ko du courage u ka nin jugement toliya ko k'a ko la toliya ka kɛ joona. an bɛ taa an ka ɲininkali laban na n'o ye Michel Amion Guido an y'ale fana ka laseli dɔ ye France 24 sanfɛla la ka kaɲa u ka coalition kura ye ko n'o ye CFR ye k'ale fana kɔni y'a ka dɛmɛ k'ale y'o ta ko o ɲɛsin u ka jɛkulu in ma a kuma kɔni cayara kosɛbɛ mɔgɔ caman ko kɔni kɛra déception ye ko terroriste ka jɛkulu ko Mali ancien ministre ka fɔ k'ale farala olu kan Abou Mabel a kuma kɔni cayalen don kosɛbɛ dugu kɔnɔna la maaw jigi latigɛlen don pulo la kosɛbɛ e fana b'a ye cogo di i y'a ka interview lamɛn France 24 sanfɛ i bɛ se ka mun fɔ a kan Abou Mabel Jawara ni mɔgɔ min tɛ pulo dɔn nin bɛ bali la ayi n'i ye nin bato la i tɛ pulo dɔn ayi n'i bɛ pulo dɔn i b'a dɔn a y'a lajɛ kɛ parti président ba saba bɛ yen olu ka dugu la terroriste ka ca yen après le centre du pays u ka parti fanga tun b'u ka parti la yɔrɔ min na Kayi Sikaso ani Kucala mɔgɔ dɔ de bɛ ka terroriste guider o terroriste tɛ se ka bɔ Mopti abada ka tɛmɛ ka t'i yɛrɛ sɔrɔ Sikaso dɔ de ye dugu sira yira a la donc aw ye pulon ninnu dɔn bi de quoi tu sais que an ye opération Furakanjɛ ye terroriste dɔw minɛ
o kɔfɛ terroriste dɔw nana marifa bila quoi u y'u ɲininka k'u ye marifa bila mun na o k'olu kun ka marifa bila ka taa ni san 2 k'a fɔra olu ye de k'u kana marifa bila ko jamana in ko banna ka ban quoi ko fanga in bɛ bin ka tɛmɛ mɔgɔ de bɛ ka terroriste la rassurer quoi i b'a dɔn ko politicien kɔrɔ dɔ de bɛ ka terroriste la rassurer sinon terroriste yɛrɛ jigiya foyi t'u la tugun Pulo ka nin fɔ parce que Pulo kan ka nin fɔ kɛ Pulo n'a ka denbaya bɛ jamana kɔfɛ i bɛ fɛn bɛɛ y'i ɲɛ la diɲɛlatigɛ la a b'a hakili t'o la fo k'i sa i bɛ politicien den de ye k'a dɛmɛ élection na mais i tɛ politicien den k'a dɛmɛ politique la abada politicien den t'a dɛmɛ politique kɛlɛ la dɛ mais a b'a dɛmɛ élection de la parce que a b'a dɔn a fa ka duntaw ye mais ni fa bɛ kɛlɛ la a t'a dɛmɛ abada parce que fa bɛ taa ɲini ka na d'ale dɛmɛ a k'a dun ninnu bɛ fantandenw de nɛgɛn k'u bila ko la quoi e k'a bila i kunna kɛ u ye M5 ko k'a ban e ye politicien jumɛn den tɔlen a la a kɛra cogo di ministère 11 de ma di yan u sera ka jugement kɛ yan primature kun t'u bolo u bɔlen kɔ u ma tila k'a fɔ tun ko jugement n'u bɔra la de u bɛ jugement fɔ donc Pulo ninnu bɛ nin fɔ mun na terroriste tɛ Mali kɔnɔ c'est des politiciens déguisés olu de bɛ plan dɔn hali n'i bɛ carburant ko in na minnu ye gouvernement mara ka tɛmɛ olu de y'a f'u ye jamana ka nerf de carburant ye ils sont méchants ne y'o fɔ a ye kuma daminɛ la n ko subaga kɔrɔ ni mɔgɔ juguyara kojugu i bɛ kɛ subaga ye mɔgɔ min ta ka jamana sɛgɛn olu de carburant ko système ta ka na ka tila k'a fɔ a bɛ ta système bɛ bɔ yan fɛ Kajana de ye nin ye nin de ye nin ye nin de ye nin ye nin de ye Mankuranin ye nin de ye nin ye wa fɛnw bɛ jɔ yan de ale tɛ constitution yɛrɛ dɔn Pulo yɛrɛ tɛ constitution dɔn n b'o f'i ɲɛna Pulo yɛrɛ tɛ constitution dɔn Pulo tɛ constitution kɔrɔ dɔn a bɛ yɔrɔ min na sisan dépôt n ko Pulo dépôt b'a kan Orange Money la Pulo bɛ yɔrɔ min na dépôt b'a kɛ Pulo kun Orange Money la u ma foyi y'a la jamana de ye mɔgɔ ni ye quoi e ni Ala ni kira cɛ i kana kɛ Asimi fɛ i kana kɛ fanga in fɛ mais collaborer avec les gens du Nord et faire les terroristes maintenant hein je m'excuse je parle des terroristes quoi hein est-ce que mɔgɔ jɔn bɛ sɔn k'i sigi cogo di e ni mɔgɔ min tɛ ɲɔgɔn sara la yɛrɛ mɔgɔ min bɛ fɔ Algérie c'est un leader terroriste o de su nana ye kita attaque la un Algérien mais maliyɛnw bɛ mun de kɔ diɲɛlatigɛ la bawulen kɔnɔ Algérien de su nana ye il se bat pour l'intérêt de l'Algérie wallahi ni terroriste ninnu ye halala ka tɛmɛ politicien kɔrɔ dɔw kan wallahi ni terroriste ninnu ye halala ka tɛmɛ Pulo kan parce que ne tɛ se ka da la quelqu'un qui se bat pour l'intérêt de son pays a bɛ ka marifa ta ka na bi walidugu kan ale ka jamana ka intérêt kama e ka jamana min de la k'i sara fonds public de la k'i sara jamana trésorier y'i sara impôt y'i sara tu es ancien dignitaire du pays hali ni fanga man di ye kana marifatigi fana dɛmɛ fanga kama don ka ca Ala bolo dɛ don ka ca Ala bolo dɛ n'i ma kɛ dɔwɛrɛ kama i miiri jamana in de ye tɔgɔ d'i ma n'i y'a mɛn bi kɛ diɲɛ bɛ girin kan tubabu bɛ girin i kan dɔ de y'i kalan Pulo ye NSIP de kɛ o Pulo ye NSIP de kɛ Pulo ka burusi kun ye 5,200 yɔrɔ jamana y'a k'i ye k'i kalan ka fɛn bɛɛ d'i ma k'i kɛ ministre ye e ka dɛsɛ fanga ka tiɲɛ o ye Ala ka baara ye ne bolo n'a fɔra k'e tɛ se e de kan ka ko dɔ yɛrɛ k'i bɛ se ni hakilina ɲumanw ni fɛnw ye mais o man k'e bila cogo si la k'i bɛ taa fara est-ce que b'a kalama mɔgɔ jugu dɔ kan ka jamana bi i t'i miiri kɔlɔlɔ man na donc c'est pour vous dire que CFR ni yɛrɛ mun filɛ nin ye militant yɛrɛ tɛ duguba kɔnɔ k'u bɛɛ bɛ dugu dɔ de la e bɛ ko mɔgɔw ka bɔ ko a fanga bi e yɛrɛ bɛ dugu wɛrɛ la ne yɛrɛ kɔni bolo nin kan ka sɔrɔ segu Pulo bɛ boulevard de kan walayi ala nin kan ka sɔrɔ Pulo bɛ boulevard kan n'a bɛ min kɛ na a y'a kɛ na mais olu n'u bɛ taa ɲɛ quoi et puis chaque fois hali mouvement 91 la u ye nin de kɛ n'u ye mɔgɔw wele t'u yɛrɛ abada donc c'est pour vous dire que aw kana jɔrɔ nin na quoi CFR ni c'est une coalition mornée u bɛ ka dɔ wɛrɛ dilan o u bɛ ka dɔ wɛrɛ dilan min tɛ CFR ye ayi bon n bɛ kuma kelen f'i ɲɛna o bɛ tubabuw faga ni waribɔ ye o aw kɔni u bɛ tubabuw faga parce que a b'u kunna tout moment e ma ye Amérique nana fɔ ko Mali ka yafu ma k'olu filila de yan parce que mɔgɔ dɔ de y'olu nɛgɛn k'u bɛ se ka fanga sɔrɔsi ninnu bɔ fanga la quoi n'o tɛ n'o kun tɛ mais pourquoi États-Unis tɛ temps perdu kɛ o ale bɛna dɔrɔn il collabore avec toi i b'a ka intérêt d'a ma mais
on a assuré les États-Unis, les Américains comme quoi, non, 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 on va les dégager du pouvoir. Donc, l'Amérique fait ici, l'Amérique, ça ne va pas, donc on va faire un fait. L'Amérique fait un fait, il y a femme. Ni même dans le même son, on va vous faire